bi ambe trata dona février kalo kletan shegi ambalma o bisimila malakci ko don kibaru keneka bi kibara munun bambolo kada kulo kan o de mali école karamogo ko ulu koni tara barabla were kon fenela mu kuntigala kon beta kile mu ganyo konala kibara mun serama ulu koni ayire ka foko kunun tenendo février kalo kile tan wolonvla ko mali école karamogo ko ulu koni tara barabla were kon fenela ka sababu ke article 39 o koni labato baliye article 39 ale koni sharia sumba doye mu won ba ayire ka fo koni musaka mu kon farala mali furo barakela to koni sarawarka ko o koni kanga fara école karamogo koni fene sara warka ambe wakati mne ko sisa mali école karamogo ul koni ka buli ka jo kune wala sa choga amna mun koni fara la mali furba barakela koni sara warka ni oye keme sara la mugay ko o nyokana koni fene ka fara ulutaka ga kabini wakati jan mali jamana nyemogo ul koni ya yere ka foko kada mali yere koni be la halam kon hala ko mali koni tese o war koni koro ni ka fara école karamogo koni sara warka o fale o koni mabe école karamogo ma ul koni be ka usegonu dama yira yere kon fene beke wala sa cuka amna ulu koni ka hake o be se ka di uluma ni dogo frontière temele yere kon na jumado kana bla karidona février kalo kletan woro siki apmaro kon me mali école karamogo ulu koni ka la fasa jekulu mugo ale koni jamana nyemogo koni nyogonche nga siki afoyen kon nala ni jekulu fla koni umase ka nyogoyi o sababu la fo xambe jaglu mu kon fene be uni ñogonce o kon fene ya aga hakilna kon di ko na magne ko kon be tancu kala ko ale kon fene ba la ñeni ni ma flan yere kon fene be fe ko be ka je ita doni kon fene ko ale kon fene ga hakilna kon ku yemuye ko samba fla ale ni tan kon ton kon nala ko mali jamana ñemo ko u kon ka kalo saba kon ta o kono ka école karamo kon ka hakke du uluma ola frangu kun falo ko o kon be ke samba fla ani mugan kon nala frangu kun fla ko o kon be ke samba fla aleni mugan kelen kon nala ga jamana nyamo ko ul kon fena yire ka foko o musaka kon fena be buya uluma kon ya takalaje ko o musaka kon be tajo ko milliard bishikin kon nyonala ko jamana yere kon fena teso koro ame wakati mina iko sisa o kon kele école karamo ko ul kon ka la fasa jakulu ul kon fena yire ka foko article 39 o kon la batoli o kon musaka te seni bema sabla ko o kon beta milliard bidru ni shekin kon nyonala ko na te nyamuko ko mali jamana nyamogo u kon ka article 39 ko kon la bato sien kele jamana nyamogo kon fena yire ka foko alibi ulu kon inte se o musaka nu yere kon fena koro ni kuma kon fena melasina amanye fo kambe kon masurala bela jelen kon fena tarani i haklinay alibi jamana kalanko o ukumu kon nala kunun tenendo février kalo kletan wolonvla mali kalande ndemsanu ulu kon fena chama willa nikata ORTM kon fena dala nikata udaka yenno ka sababu ke ko ulu kon tekata kalanyoro la ni demsanu ulu konin kani wilka join konin kun honte dore ko wala sa cugamna ulu konin be se ka kala ko ulu konin ba nyini jamana nyamo fe uku jija ka ulu demsanu konin ka hake o konin la kolosi wala sa ulu yere konin kana to confiant la ko ame wakati mne ko sita ko kalambaliya ko akoni ni ke fositete ulu la ko u konin be deli yere reke ko wala sa cugamna ni ko konin be se ka noya ulu konin kata u ka kalonke kibara wera mamulo kada kulo kan ode nurdin ulu konin ka nyemo ni oye banjugu dumya koni ye kame wakati mne go sisan ko ale koni be fangati gila mo koni ka buluka kibara mun sarama ulu koni ayire ka foko kunun tenendo nege kanya tan koni wakati ko finitigu ulu koni tara banjugu dumya kata ale yere koni fene mine akasu ni minali ale koni sababu koni bora banjugu dumya ale koni ka kuma kan do la ni o kuma kan nu koni saradalendo bololo sanfe ni o kuma do yere koni fene kuma jugu ni kanye shi jamana nyamo ma ale ni asumogo ko din kuma yere koni kera tabakoro de ko tabakoro ka ulu koni ka so koni chili koni umu konnala ko wala sa ko o so nu koni joka ke logement sociaux yi banjugu dumya ale koni ayire tabakoro ka konna ko abe uko ko wafene ko asena dama yira e ko e kake wala sa choga amna ka ulu nyejite ko ale koni be oke ore koni nana ni kuma chaman koni fene ni aya yire ka fo ko mali jamana nyemo ko ulu koni de fantam fe ani kuma chama ko amada odorma ko aklala ka dangali yere kon fene ke ni ganye shi jamana nyemo yere ma ale ni osomo ko o tamalen ka boye no fene
a yire ka fɔ ko ni ye nin ko nunu kɔni bɛ ta ka ɲɛsin tabakɔrɔkaw ma ko o kɔni ye ɲɛdonna de ko sabula ko Amadu Kufa ale ni Iyad Agali ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ ko u kɔni bɛ sigi ka kuma kɔni ɲinina u ni ulu ɲɔgɔn cɛ ko sabula ko ulu kɔni kɛla jatigɛwale tabagaw ye ko o tuma de la ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna a sɛbɛn yire jamana ɲɛmɔgɔw la ko n'a tɛ ɲɛ mun kɔ ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna a ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni sigi ko walasa cogoya min na fo ka bɛn kɔni bɛ ka ɲini Amadu Kufa ale ni Iyad Agali fɛ cogoya min na o kelen kɔni ka ɲini ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o kuma ninnu kɔni ne kɔlɔlɔw kɔni yɛlɛna ale la ni Mali finitigiw kɔni ye a minɛ ka taga ni a ye o kɔni kɛlen kunun sɔgɔmada fɛ tileganfɛla kɔni na tabakɔrɔka dɔw ale ni Banjugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka kalanden dɔw olu kɔni bɔra tabakɔrɔ u senna ni ka u kunda o conseil islamique kɔni kan ni maa ninnu kɔni ye sira bɛɛ kɛ kuma kelen kɔni de bɛ u da ko IBK kɔni ye ulu ka sow ci ko a ma bɛn ulu ma ko wa fɛnɛ ko Banjugu Dunbiya kɔni minɛla ulu kungo de la ko ulu kɔni b'a ɲini Banjugu Dunbiya kɔni ka labila ko sabula o ye ulu dɛmɛ de ko ulu kɔni ka so ninnu kɔni cili ma bɛn u ma ko sabula ulu kɔni ye fantanw ye ko ulu tiɲɛni bɛɛ kɔni ye u ka so ninnu ye ko ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye o minɛ ulu la ko a kɔni kɛla jigilatigɛ koba ye ni k'a ɲɛsin ulu ma u kɔni selen o conseil islamique kɔni da la ɲɛma kɔni sɔrɔla u la ni ka u la sabali ni ka u bɛɛ lajɛlen kɔni lasegin ko u ka u hakili sigi ko mun kɔni ye Banjugu Dunbiya kɔni ka labilali ye ko baaraw kɔni bɛ sen na walasa o kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ye hali bi kunun tɛnɛn don février kalo tile 17 Mali politiki jɛkulu ɲɛma 3 ni ulu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu kɔni tɔgɔ ye ko MDP ni o ye mouvement démocratique populaire ni ale ɲɛmaw kɔni ye Dr Umar Marko ani Abubakar Sidik Fomba ale ni Bayla Nyang ni maa 3 ninnu kɔni ye taama kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni kɛ kunu ka u ka dusumakasa kɔni yɛrɛ kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin politiki ɲɛma 3 ko u kɔni bɔla bourse de travail la ni ka na monument de l'indépendance la ka u ka dusumakasa kɔni yɛrɛ ka yɛrɛ ka fɔ nunu kɔni ka wuli ka jɔn ye o kɔni tun bɛ jamana marakojuguya kɔni de ko fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko école karamɔgɔw ko ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye baarabila kura yɛrɛ kɔni fɛnɛ daminɛ ko hali bi Mali jamana ɲɛmɔgɔw ulu kɔni tɛ ka fura sɔrɔ o la ko o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ko wasadenw ulu kɔni ka kalafili min kɔni kan ka kɛ ko ulu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ u ka o kɔtɔrɔ mabɔ ko sabula jamana kɔni bɛ lakanabaliya min kɔni kɔnɔ sisan nɔ ko o kɔni ma a yamaruya k'a fɔ ko wasaden kalafili kɔni kan ka se ka kɛ ulu kɔni ka laɲini dɔ kɔni fɛnɛ kun ye mun ye ko ka dankari kɛ ɲɛnajɛbaw kɔni na minnu kɔni bɛ ka kɛ nin wagati ninnu na n'an ko ulu ma ko festivaliw ale ni fɛnɛ wagati la a yirala k'a fɔ ko miliyari 1000 ale ni miliyari 200 ni miliyari 30 ko o kɔni dila finitigiw ma ko ulu kɔni bɛ ɲɛfɔli jɔnjɔn kɔni kɔ o ko in na walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o wari kɔni ta yɔrɔ na a nafa na ko ale ni bingalikɛ wale laban kɔni fɛnɛ kɛla o ko sabu u ka fɔla ko ni mɔgɔ 50 kɔni nin tora o la ko jamana ɲɛmɔgɔ u kɔni ka ɲɛfɔli kɛ ulu ɲɛna o la o bingali wale kɔni sera ka ni dugula mɔgɔ ninnu kɔni sɔrɔ cogoya min na ale ni maa minnu kɔni don walasa o mɔgɔ ninnu kɔni bɛ se ka wele bɔgɔ jeninen kan o ni ɲankili min kɔni ka kan o ka da u kan u ka laɲini dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun ye ko Mali finitigiw ulu kɔni ka kɛlɛkɛ mobili dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko ulu kɔni laseginna ko ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɔni kɛ ulu ɲɛna ulu kɔni laseginni kɔni kun fɛnɛ la ni maa ninnu kɔni ka fɔla ko ulu kɔni ka laɲini jamanaden kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna bɛ se ka lafiya cogoya min na Mali kɔni sigi la an balimaw ni ne kun ye bi don kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ